olu fe no krenkrena la nyono kaw olu barami rekra sababu ka donso ma mugan boyon ko ka olu koni bonne oni na yera ka fo donso ko folon kon na ma koni woro olu kon furo koni yera ka fo jangon de dara olu nya wasa ka se ka u bonne oni na meme talike fure nani o koni o tunulu no donso la ka olu fan fe ni kuna folo kon bora independant ale kon na babancha wala ko folle akera segu ka olu fe no krenkrena la nyono mara o kon na independant Indépendant Black Ref, le reporter Ambo Segera, Kononoka, sans faire, frère Folo, Walla. Frère Folo, comment les femmes de CNPM et le Conseil national du patronat du Mali et à Yeraka for Metallic, donc temene Sigira Nana critique la Mokonara, comme Mamadou Sensi, Koudibali Aleni, Aka Biro, Olukon Beseka, Baro, Koni, Damne, Wasaka, Seka, Kalata, Kofoloka, Olula, Bewasa, Yalambe CNPM, Konana, Seka, Bancho, Minaudo, Mukonana, et reporter à l'Ekumana Buso Marina, Alea Iraka Foko, Mamadou Sensi, Anaka Biro, Kolukona, Iraka Foko, Kalata, la Beni, CNPM, Konanako, Ote, olu fe ko jugo ko olu kon prene no olu la benu no kalata ko fole ka la ben wasa gelambe senpem kon nana abseka boy choko minna reporter ale kala sili oyeni alibi am to reporter ale kon nana ale reporter ira ka foko AstraZeneca temeno ko ka boy no fokana se Johnson & Johnson ma ko am watim na ko sisanko vaccin be na fo ma ko Sinovac ko koni o kumbena malila no wasa coronavirus ale bseka kelega bo en fin chogo minna reporter à l'école la Céliweni. Et on Black Ref, le reporter Info Matin Ango Segre. Info Matin à l'école Alek mana femi ka odi ko équipement militaire ni mi rekera sababu e kanga politique ma chama le ni finti la ga chaka ma fuga tasi soro busuma chama ko ni ma ko olu ko ni mineka u bla kasula reporter ira ka foko ni reporter Info Matin ala ira ka foko o seka seka li baro ko ni ko olu be sena ali bi ko abaro olu ma do seka seka lu be sena mamnun ko olu no ira ala olu be na mena fo sharia o a fo choko mina reporter ala legal la seli o ni ali bi am to reporter ale ko nana politiko ta fanfɛla na kolumbe na be foma ko adema le koni shifina kan olu fe no andi musola ka olu fe no olu kon fe yelema do kon do la shifina ka olu ka biro kon na fuga ta se musola ka olu ma ani koni kon fol kon bora Info Matin ale kon na ka nyachi adema moko olu ma ali bi amto Info Matin ale kon na ira ka foko ko kalanta koni ni oye okolta oye olu koni bolo daleno baraw be sena ira ka foko ekol karamoko koni wilembe ka u jo wasa u kala nyini obseka sabati tuko mina hodai u kona na wera ka fo amugati mina ecosystem ku koni u chesilo no wasa u kala nyini olu be seka sabati tuko mina Info Matin adeka la seli oyeni anga Info Matin Black Ref l'indicateur alle nyeda gale munde bokan indicateur du renouveau à l'école krenkrena la écolta ni o barawo koni label olu be sinodo kun konna ministry mini ale nyashine no okoyo ma kona ira ka foko ale kon label no ni ani ekol kramo olu kala fasal to obseka sigiga kuma chugo mina wasa obseka be kangelenga wasa gela mununi olu koni ira santemene kala ola ofere obseka soro ola chugo mina wasa ademson olu be sega kala nyuma o soro chugo mina indicateur du renouveau ale kala seli oyeni alibi amto indicateur de renouveau ale konna nga sisa amta katika olu fe no ira ka fokati ale merba koni bina ale koni merba koni bina obligé ni ka jakwa ka million biduru koni boyon ko ka o sara ma min koni bina blani barako fole ola ode aka premier adjoint ma folo min koni daleme akan ko de koni bina jakwa ka million biduru ka o kon sara ni bina sara fin men de la hode ko dugolo ko affaire do kon be katika olu fe no mimina kati merba koni jakwa kani musaka ko fole ka o sara indicateur de renouveau ale ka la seli oyeni alibi amto indicateur de renouveau ale kondana nga sisa amta kulubaka olu fe no kulubaka olu kon wilembe ka u chesri wasa uka kalanso o kana se ka bo anola chogo mina ale nuka kenya so ira ale ni uka mimeta liga ira marakafoni oye meri koni am wakati mne ko sisa wuli ka jo bela jelen kon be kulubaka olu fe wasa uka ekol so nuka kenya so nuka meri o kana se ka bo anola indicateur de renouveau ale ka la sili oyeni alibi amto indicateur du renouveau ale konnana
Mami ni ale kɔni kun bɛ i yɛrɛ kɛ magistrat ni ka mɔgɔw ka olu escroquer ka bolo fɔ minɛw la ale ni ka manamu o kɔni kɛ a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔli tɛgɛ kɔni kɛra la fintigilakaw olu fɛ indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to indicateur de renouveau ale kɔnɔna na a kumana fɛn jumɛn de ka o de ye npogotigininw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni hukumu kɔnɔna la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko n'i ye Mali kɔni ta kɛmɛ sigi la ko 53 npogotiginin kun la ko olu kɔni bɛ furu k'a sɔrɔ u si ma san 18 o sɔrɔ indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin ayiwa an b'a kuncɛ n'o ye tilegan fɛ i b'a walawala ka tɛmɛ nin kan ka di mɔgɔ ma ni Ala sɔnna ni ye gale fɔlɔw a fɛrɛtɛ fɔlɔ o tɛ wa bamanan Etienne Ɲare comme cogo di ça va Dieu merci Bamako Bamba Ɲare o tɛ aw ta ya wa est ce que Ɲare yɛrɛ Bamako dan dɔn sisan est ce que Ɲare yɛrɛ bɛ Bamako dan dɔn aw tɛ Ɲare dɔrɔn est ce que Bamako dan yɛrɛ dɔnnen don sisan o ye ɲininkali ye dɛ Bamako bɛ ɲini ka na don Segu la o a bɔra Kulikɔrɔ a taara fɔ Segu la kubakaw bon an bɛ taa Bamako cɛmancɛ la mairie b'a da i b'o dɔn Samori ka kɛlɛkɛdenw bɛ yɔrɔ min na est ce que Samori kɛlɛkɛdenw don a y'o da la mais ale t'a ta a ma da o kama dɛ o ye fili ye dɛ bon komi an b'a fɔ ten monument mɔgɔw b'o kɔ o tɛ mais monument o bɛ yen k'a sɔrɔ Samori ka kɛlɛkɛlaw tɛ dɛ Samori ye kɛlɛ kɛ ka ban pewu k'a sɔrɔ monument o tɛ yen monument ni o y'a jɔ an mɔkɛw an bɛɛ b'a an n'an fa mun taara France première guerre mondiale ka taa France dɛmɛ k'u b'o bolo la ko jeli mun bɔnna o tasidɔn o monument de don Samori ka kɛlɛkɛw cɛ ta ye fɔ mɔgɔw ko dɔn mais comme an bolo an ko Samori ka kɛlɛkɛcɛw o kɔni tora la parce que an ka farafin laada tɔgɔ don mais o tɛ c'est le monument horreur de l'armée noire française de la première guerre mondiale donc fɔ mɔgɔw ko dɔn maintenant ni y'o ta a selekeni na n'i b'a fɔ i bɛ taa Malitel siège kɔrɔfɛ téléphone dilanna bɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn o b'o wele cogo di Malitel da n ko téléphone dilanna bɛ so mun kɔnɔ k'a ɲɛsin Malitel da ma téléphone dilannaw bɛ so min kɔnɔ ni ka ɲɛsin Malitel ma Malitel dɔw bɛ da la ni donna kuru kɔnɔ dɔw bɛ kuru kɔnɔ fo tuma dɔ la a bɛ taa reportage kɛ o yɔrɔ la kɛ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ c'est que fɔli Carrefour des jeunes voilà donc an b'an jɔ Carrefour des jeunes a bɛ seleke mun kɛ u b'a fɔ o ma avenue Kase Keita avenue Kase Keita ye Modibo Keita balimakɛ ye ale ye école karamɔgɔ jɔlen ye donc jardin dɔ b'a tɔgɔ la u b'a fɔ jardin Kase Keita dugu b'a tɔgɔ la u b'a fɔ Kasela o b'a tɔgɔ la Gawo Balantan terrain fana b'ale tɔgɔ la u b'a fɔ voilà donc Kasela bɔra ale tɔgɔ la ale tɔgɔ la voilà maintenant o yɔrɔnin na donc ka ɲɛsin mairie ba ka musée ma o yɔrɔ u b'a fɔ Carrefour des jeunes o de y'a tɔgɔ ye bi Carrefour des jeunes dara la 1976 k'a sɔrɔ Sɛmɛlɛn de bɛ fanga na maintenant ale yɛrɛ bâtiment ni Nazara de y'a jɔ en 1913 c'était un bâtiment de la colonisation il y a fait moi u y'a jɔ en 1920 45 u y'a kɛ min yɔrɔ ye ɲɛnajɛ yɔrɔ ye u ye tɔgɔ mun da la o ye Sudan club k'a sɔrɔ an ka jamana tɔgɔ ye Sudan waati ko Sudan club o waati na ale ɲɔgɔn min yɔrɔ tɛ yen a ɲɔgɔn damu yɔrɔ tɛ yen et puis farafin ti don a la farajɛ dɔrɔn de bɛ taa o yɔrɔ la farafin si ti don tubabu de b'an mara tubabu ka min kɛ yɔrɔ dɔ farafin ti don a la k'a taa 1920 fo 1945 a tun bɛ tubabu de bolo tubabu ka ɲɛnajɛ yɔrɔ don olu ka min yɔrɔ don u ka fɛn yɔrɔ don en 1945 u y'a tɔgɔ falen u y'a kɛ Niger Sport de 1945 à 1960 en 1960 an ye indépendance ta Modibo ka waati la u y'a tɔgɔ yɛlɛma an y'a kɛ hɔrɔnya la an ko anw t'a dɔn a bɔra Nazara ta la a bɛ an bolo de kan Modibo ko u k'a da la Modibo y'a ta k'a di le haut commissaire à la jeunesse et au sport du Mali ma o fana ye tɔgɔ kura da la ko Niger Sport tuguni an b'a fɔ le club sportif et culturel des jeunes du Mali club sportif et culturel des jeunes du Mali
de 1960 jusqu'en 1976 abi wala wo chol modibo ko watla coup d'état kelenko en 1976 le semelen Moussa Naga Jama ko ambo to bola yera ban yera to dala ou to ko mundala o de carrefour des jeunes abo to ko kelen de la alibi c'est la carrefour des jeunes do donc jeune buta nyana jeke ba parce que ma mon foyer au Sony salle belebele ba do bala ko salle de conférence salle fitini fla bala sans fait la bala bar bala terrasse bala jardin bala ani théâtre boyoro effectivement o bala ni mo to théâtre boyoro bala yame donc théâtre tumbu bola nazaro wati ani molubo ko wati bien non wati théâtre tumbu be semaine local théâtre tumbu ka théâtre yoro maltel ka téléphone de la boyoro de la ça o ba théâtre mayoro la da mu nyesi len do malitelma ni dono la kene kalkuluma ni théâtre lubala damu nyesi do America misema do carrefour des jeunes boyoro la activité bu ko woro la salba bu ko woro la directeur boyoro la o boyoro fam village est-ce qu'il y a femme bâtiment kura do jona kono maintenant yo bâtiment kura non ne ba a joro watimina mun tumbala mbo de foto babu ya jo watimina nun de tumbala 600 bâtiment wara bara parking bala basket terrain bala wo be bala ça mais folo atumbi chokomina folo watimina ba forma wala Sudan club o watina atumbolo ya famu donc au bâtiment ni antumbo gudo fo moye donc o yoroni fana samarga kelka yorola ale place nyuma tunte bamako nazala ka nyana jebe kutumbo ke au place kon ya famu donc o retumbe mbolo ale yoro fla retumbe yoro fla na jora pont Korodjolem wo joba fo maison des jeunes ne pas le confondre il y a le carrefour des jeunes il y a la maison des jeunes. Ah oui. Au pyramide du souvenir, c'est le c'est ça, au pyramide du voilà. Au maison des jeunes, il va Pont Korodjolem. Ou luka chima, luka béton, luka négatumbe blaorala. Pont Balin. Chima Muntoro Ponko. Ou oso Jodena. Pont Jolem. Donc, Pont Chima Tori Kera. Maison des jeunes. Maison des jeunes. Voilà. Donc il y a femme. On fait tout avec un foyer. Donc il y a famille qui a voilà. Ignaré. Cambe.